yurugu kɛlɛliko la koyi u y'a da tulu la k'a da jaba la kabini démocratie donna fala ye o nana ni nin kuma in ye maa minnu b'a ɲɛdɔn minnu y'a kalan kɛ minnu ye fɛɛrɛw sigi olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tilara ka na kɛ ka jɛkulu caman sigi ko ka dungo jugu ni yurugu kɛlɛ fala ye an b'an yɛrɛ ɲininka bi saw nin jɛkuluba ninnu olu bɛ ka dungo jugu ni yurugu kɛlɛ wa walima u dɛsɛra de n'o tɛ a jɛkulu ka ca dɛ fɛn fɛn ye duuru ɲuman ye a t'o bɔ n'i y'a ta sɛntifu o bɛ yen fala ye jamana yɛrɛ fana ta bɛ yen jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana bɛ yen n'o o sigilen no sen kan o fana bɛ yen fala ye ka vérificateur far'o kan ka oclé far'o kan enrichissement ko an t'a dɔn jumɛn ka nafolo kana i kana nafolo fala a cayara dɛ nka a bana ta fɛn min bɛ ka ɲɔ ɲɛ an ka jamana kɔnɔ fala ye o ye zonya ye o ye suyɛni ye o ye bingali ye o ye ka faso nafolo ka ngalamuti jamanaden bɛɛ lajɛlen ye k'olu bɛɛ lajɛlen bolo bɔ a la nin waati laban in na fala ye kibaruya dɔ bɔra ka bin an ka sɛgɛsɛgɛli danna yɔrɔ min maaw n'o faamuya kuma kɔnɔna na ko min ye paramufu ye paramufu fala ye ale ye baarakɛ yɔrɔ ye min bi Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye sɔrɔdasi minɛnw ye a b'o de feere a nana ye k'a fɔ ko Mali ale jamana kɔnɔna na sa musaka dɔ de dira ko ka sanni kɛ wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru bɛ se ka sɔrɔ cogo min sefa wari miliyari 30 fala ye o de taara ka di sugubulo in na Mali jamana fɛ ko ka sanni kɛ paramufu maaw fɛ o de la sa ko in yɛrɛ tɔgɔ dara o la n'i ye ko in ye fala ye a bɛ tali kɛ min na wolomasiri tabaw ka minɛnw min ye bolonɔ bilara sɛbɛn min na sa ka kɛ ni san 2000 ale ni 15 san ye o y'a sɔrɔ Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ale de bɛ fanga la fala ye a ko Gwangojugu Burama yɛrɛ ye telefɔni ta ka paramufu maaw ɲininka koyi ne ko a ko bɛ cogo di fala ye min fɔra ye o ye cɛkɔrɔba jigi tigɛ kosɛbɛ sabula minɛnw san sɔngɔw feere sɔngɔw laɲini minnu kun kɛra sa ani sɔngɔ min fɔra la fala ye u cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baji dɔw ma da u tɛgɛ nɔɔni ma dɛ u ye faso nafolo ngulaki k'u sigi n'u ɲɛ ye min ye musaka mun donna ko in na sefa wari miliyari 30 sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw ko ko a kuma tɛ se ka lakali sabula jɔyɔrɔba tun bɛ maa minnu bolo olu de ye faso nafolo in ta k'a dun ngulaki k'i sigi blindé en carton min ye pankuru minnu sanna n'u tɛ se ka b'u nɔ na avion coulé au sol mun tɛ se ka taa yɔrɔ si nin kuma in bɛɛ fɔra jamana in kɔnɔ yan fala ye jamana maaba minnu tun bɛ Burama ka fanga kɔnɔna na kuma in bɛ tali kɛ olu de la ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma premier ministre kɔrɔ o bɛ kuma in kɔnɔna na fala ye n'i ye baara in yɛrɛ ye k'a ta k'a lajɛ maa jumɛn ye maaw sɔmina janya k'a fɔ ko dungo jugu ni yurugu taara ka se nin nafolo in ma fala ye o ye vérificateur ye ale de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min taara wolo k'a ye k'a fɔ musaka min yɛrɛ dira a ma don a da fɛ o ti kojugu ye dɛ nka n'u ko min ye tana dɔrɔmɛ 5 fala ye i bɛ taa sɔrɔ o ye dɔrɔmɛ ye an ye nin san 5 o bɛ taa sɔrɔ o ye dɔrɔmɛ ye o nana bayɛlɛma ka min ye sanni feere sɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen ngalamuti k'u yɛlɛma wa min ye sɔngɔ minnu fana fɔlen don feerebaa fɛ ani sɔngɔ min sɛbɛnnen don sɛbɛnw na Mali kɔnɔ yan olu cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baji vérificateur ye sɛbɛn ban k'a ban pewu k'a bila ye tayi nka ka kɛ ni waati n'a cogoya ye fala ye maa ma se ka wele ka ɲininka jɔyɔrɔba bɛ maa minnu bolo faso yɛrɛ kun dulomanbaw min ye a nɔgɔnin fɛ kiiri tigilamaw sɛbɛn ma di olu ma se ka baara kɛ sabula nin ko in na fala ye maa caman bɛ yen olu ye 5 don fiɲɛ na nka ni tile 2 laban in na ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛli ye kunnafonidi jɛkulu caman bolo u ko ni ala sɔnna a ma fala ye ko nin décembre kalo in tile 22 kiiri kan ka siri min ye kiiri sigi cogo ye a kan ka kɛ cogo min na ani kiiri yɛrɛ kan ka dabolo cogo min na maaw y'o ɲini san k'o ɲini dugu o ma ye kiiri dɔgɔdara jɔnni fɛ jɔnni y'a kuma fɔ fala ye n'o ma se ka bɔ o ko la kunnafoni kɔni bɛ kunnafonidilaw yɛrɛ dama bolo a bɛ munumunu salo la fala ye n'i ye sisi ye sanfɛ tasuma bɛ duguma han ko in a nkalontan tɛ dɛ a bɛ maa minnu kun kan olu yɛrɛ kɛn bɛ k'a di masonamɔgɔ caman bɛ nin ko in na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye paramufu ko in ye fala ye i hakili tɛ maa minnu na olu tɔgɔ b'a ko in na koyi min ye n yɛrɛ terikɛ n'o ye premier ministre kɔrɔ Bubu Sise fala ye ale tɔgɔ fɔlen don ko in na mandat d'arrêt o dalen don ale kan k'ale ɲini min ye minɛn ninnu sara sa san 2015
Bubu Sise ko ale nɔ foyi t'a la fala ye dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ale ma o ta nin ko in na wa ale tɔgɔ foyi tɛ nin ko in na Bubu Sise premier ministre kɛ fala ye san 2019 ka taa bila san 2020 na wa a y'a yira sɔnna k'a fɔ ko nin waati in na ko minnu bɛ yen n'o bɛ ka fɔ fɛn minnu bɛ ka ɲini ale sen t'a la bi a sen t'a la wa a tɛ nin ko in kalama minisiri kɔrɔ ni jɔyɔrɔbatigi kɔrɔ minnu fana b'a la fala ye min ye cɛman Ibɛri ye ale ye Wolomasiri Tabako ka minisiriya kɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri a y'o kɛ Mamadu Igor Jara o tɔgɔ fɔlen no sɛbɛn in na fala ye ale ye an ka jamana sɔrɔ minisiriya kɛ min ye Fili Sisogo ye n'a bɛ Buwarelakaw ka sigi la ale yɛrɛ min bɛ kaso la ka ban ale tɔgɔ bɛ kuma in na tuguni fala ye Sorasi ɲɛma disiba caman olu fana tɔgɔ fɔlen no ko in na ka taa se BMS ale directeur kɔrɔ ma n'o ye Babaliba ye ale fana tɔgɔ bɛ ko in na fala ye Sumɛlu Bube o kun tɔgɔ b'a la nka i yɛrɛ b'a dɔn Ala ka hinɛ a la fala ye kiiritigɛlaw an ye sɛbɛn kɛ k'a ci u ma nka an y'a mɛn ko kiiri in ye nin kalo in tile 22 ye fo an sigiyɔrɔ in an ma jaabi kunnafoni gabe minnu fana y'a bɔ an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw an y'u fana ɲininka fala ye u ko k'u y'a mɛn de komi anw yɛrɛ fana y'a mɛn cogo min nka ko in a jɔrɔ n'a ye min ye o ye k'a fɔ chambre d'accusation olu ye lama kɛ ko in na han o lama de senfɛ a kɛra maaw ɲɛna Sorasi ɲɛma minnu b'a la n'olu dɔw welela k'olu lamɛn maaw y'o kɛ ko in a kiiri dɔgɔdali ye nka kiiriso maa minnu bɛ nin ko in kunna fala ye anw kɔni kabini ntɛnɛn an ye ci bila u m'an jaabi nka waleya in a kɔni tiɲɛ don sabula min ye baara kɛra a kan cour suprême ale kɔnɔna na général caman bɛ yen ale ni Sorasi ɲɛma caman bɛ yen olu tɔgɔ bɛ ko in na olu dɔw welela ka lamɛn dɔw yɛrɛ bɛ kaso la ka ban min ye jamanakuntigi ka pankuruko ani Sorasi minɛnko dɔw minɛna o la olu bɛ kaso la ka ban fala ye dɔwɛrɛw bɛ yen olu fana bɛ kaso la sira wɛrɛ fana fɛ min ni nin yɛrɛ fana tɛ kelen ye sugubulon in sigira cogo min wari dunna cogo min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ŋanamu na cogo min ko o na ɲɛɲini ka ɲɛdɔn kiiri tigilamaw olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ni Ala sɔnna a ma bɛn m'a kɛ min ka fala ye an n'o fɔ nka kabi sisan min ye maa 17 o de nɔ minɛnen no ko in na han dɔw bɛ olu bɛ Bamako dɔw tɛ Bamako o bɛ k'a to bi ko yalama maa minnu bɛ yan olu kiiri bɛna kɛ n'olu dɔrɔn ye wa minnu bɛ kɔ kan olu ka ko bɛna kɛ cogo di o ɲininkali fana bɛ yen an dun y'a ye k'a fɔ kɔsa in na kiiri minnu tɛmɛna fala ye maa minnu kun tɛ a kɛr'u kɔ dɛ wa u ɲangina donc maa 17 min bɛ yen n'olu nɔ minɛnen no nin ko in na ni sigana b'a la k'a fɔ k'u ye musaka in dun olu bɛɛ lajɛlen lasa fala ye a fanba tɛ jamana kɔnɔ yan dɔw ko waati fana bɛ cogo min na bi Mali yɛrɛ bɛ baara min na n'o ye Wolomasiri Tabako ka baara ye ka kɛ ni san ban cogo fana ye ko yalama ko gouvernement bɛna ci yɛrɛ don nin kuma fana na tuguni wa o ɲininkalikɛla dɔw ka ɲininkali ye fala ye nka kiiri ale tɛ nin si jate a tɛ san fiɲɛ lajɛ a tɛ kabalenga lajɛ a tɛ taabolo lajɛ a tɛ nɛnɛ lajɛ a tɛ dibi lajɛ ni kiiri tigiw y'u ka baara kɛ k'a ban fala ye wa olu de fana b'a fɔ ɲɛna fana k'a fɔ k'olu ka waati y'u yɛrɛ ka waati ye an bɛ dugawu kɛ jaabi ka da an ma ka kɛ ni laɲini ninnu ye laɲini min bɛ yen bi n'o bɛ sen na ka kɛ ni nin waleya in ale ye an bɛ t'e fan fɛ